kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye juma ye février kalo tile 8 san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijakulu ma fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Ministri min n'a ɲɛsin bɛ jagoko ma da dumunifɛnw ani ɲɔgɔn dan sɔngɔko la Alassane Ag Ahmed Musa a ye hakilina falen kɛ ani jago kɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ. Agence de développement régional du district de Bamako ADR Bamako o maa ɲɛyɛlɛkɛw n'o ye administrateurs ye u ye sɛbɛn dangɛnɛmaya ka tila ka jɛngɛ ni a ye o kɛra arabadonya tɛmɛlen. Afrique du Sud jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa a y'a dangɛnɛmaya kunungo k'a fɔ k'u ka wasaden kalataw k'olu bɛna kɛ ka bɛn mɛ kalo tile 8 nata ma. Donc wɛrɛ la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal Bambara lamɛnli la. Ministri min n'a ɲɛsin bɛ jagoko da dumunifɛnw ani ɲɔgɔn dan sɔngɔko la o lahalayaw ma Alassane Ag Ahmed Musa a ye hakilina falen kɛ ani jago kɛbaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ani tɔnden minnu bɛ yen n'olu bɛ agence malienne de météorologie o kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka fɛɛrɛ ɲumanw k'olu sigi sen kan cogo min na nin kɛra taratadonya tɛmɛlen a kɛra direction nationale du commerce de la consommation et de la concurrence o dukɛnɛmana na laɲini ye taasira belebele fila u ka se ka jateminɛ kɛ olu la cogo min na o ye bɛnkan u ni baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye UNTM ye Union nationale des travailleurs du Mali u se ka faamuyali kɛ taabolow la cogo min na ani ministriso ni ɲɔgɔn cɛ baaraw la n'o ye ministère du commerce et de la concurrence ye ani ka fɛɛrɛw sigi sen kan mun b'a to kunnafoni sɔrɔli ka fara ɲɔgɔn kan a laraweli ani a laseli a sɔrɔbaw ma n'o bɛ sɔngɔko cogoyaw fɔ bɛn bɛ se ka kɛ olu la cogo min na sariya telima min bɛ yen n'o kan ka ta bɛnkan u ni UNTM ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ o de ye k'u ka dɔ bɔ sogo ani malo sɔngɔ la yanni marisi kalo nata cɛ. Agence de développement régional du district de Bamako ADR Bamako a ɲɛminɛw ni o ye administrateurs ye u ye sɛbɛn dangɛnɛmaya ka tila ka jɛngɛ ni o ye o kɛra arabadonya tɛmɛlen ye ɲɔgɔnnajɛrɛ so kɔnɔ mairie centrale o kɔnɔna na a bɛ san 2018 baara bolo a bɛ olu kofɔ ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan yaasa tɔrɔmɔɲɔnko la jateminɛw bɛ se ka kɛ san 2019 o lahalayaw la cogo min na ani fɛɛrɛ min bɛ yen n'o ye baarakɛla kuraw olu tali ye jateminɛ bɛ se ka kɛ olu la cogo min na nin bɛɛ lajɛlen larawela u ka ɲɔgɔnnajɛrɛ ta ko 4nan ale de kɛnɛ kan n'u ko ma ko session ordinaire conseil d'administration a bɛ o kofɔ. Jamana ɲɛma Afrique du Sud ale tɔgɔra Cyril Ramaphosa kunungo a y'a dangɛnɛmaya k'a fɔ u ka wasaden kalataw olu bɛna waleya ka bɛn mɛ kalo tile 8 nata ma a ka nin laseli kɛra laseli janba ye a kɛra u ka wasabulon o ɲɛkɔrɔla na dɔwɛrɛ tɛ ko ka fɛɛrɛ kuraw sigi ɲɔgɔn kan teliya la jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa ale ka fɔ la Afrique du Sud tɔgɔ la yaasa u ka sɔrɔ bolo u bɛ se ka yakubaya cogo min na yurugu ko o kɛlɛ ale nana Afrique du Sud masaya la a san kelen bɔɲanko o ye nin ye Ramaphosa a y'a jira k'a fɔ ale ka jamana a mago bɛ ɲɛtaa sira de la ka ɲɛdama kuraw k'olu bange jamana bɛ se ka basigi cogo min na danayabaliya min bɛ ka ɲɛsin u ma o danayabaliya u bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na ni o kow daminɛra k'a sɔrɔ ale maa min nɔrɔ bila o de tun bɛ jamana ɲɛmaya la Jacob Zuma san 2019 ale nana fanga la ka taa bila san 2018 na yurugu ko caman o jalakiw tara ka ɲɛsin ale ma. Ngwara daba Soudan du Sud o tɔgɔ la n'o ye Lam Akol ye ale kɔni ye jalaki kumakanw k'olu de ta ka ɲɛsin jamana ɲɛma Salva Kiir ma kunungo ni o yɛrɛ sera Juba ale kɔnɔna na ko ka sababu kɛ ko bɛnkanw tɛ ka sigi ɲɔgɔn kan joona n'o bɛ bɛnkan sɛbɛn ko fɔ mun bɛ bɛn ani kelenɲɔgɔnya sira taamali ko fɔ ni o kumakanw fɔra kabini san 2018 ko wa ko sumayali don bɛ o baaraw waleyali la kosɛbɛ Akol min filɛ n'ale ye Ngwara daba ye Soudan du Sud Salva Kiir ale ɲɛkɔrɔ minisiri kɔrɔ de don ministre de l'agriculture et de la sécurité alimentaire o kɔrɔlen de don. Nin bɛ dan sigi bi la selu la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala m'an ka jɔnya joona an na ɲɔgɔn sɔrɔ an dɛnɛndenw kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ye Ala k'an n'o cɛ janya
n'a b'a fɛ ka segin ka Maraka Fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka Fama ka journal Bambara a ka kunnafoni jatara a ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dɔgɔkun kunfori la o ye juma ye ɲɛnajɛ ale ka kan ka janto yɛrɛ la o fana kɔrɔ ko ka ɲi dɛ an k'an janto an yɛrɛ la Ala ka kisi ni tanga kɛ ne ni aw ye ka jamana kolosuma k'a basigi a k'an bɛn dɛnɛndo ni Ala subahanahu wa taala n'a jɛna n'a ye. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.